Amba bela jilinfo wala nyundo jani boy ML FM ala subhanani la ni shuwati ere jumalo ya fe ambe ala wele ko brevu oye kuna foni telema munu bina fitri ala ni safori nwaje asika burudi awma awsaka famna ko la tumi yani do ko bela jile ala ga kunche falai ene ke wa awno so ama fuka awala nyundo sankoni anaka fuzusura bamago doni bi ye sami munumunu ka nda dogo kun sababu munumunu na sawa a jigina de amedu ko ke alaka ko ke here falai asimin goita san saba ayo soro fangala minye kalkashen na ba fo ma ko prestation de serment nanzarakana o san saba o ye biye choi asimi yere bara inke domina o ye o kera kabe domi ma wentere ndondo e samba flani muga ani kele ke ba bara chama ngerare anye fen chama nya anye fen chama famu majaw yera degu yera malion yu muyu walsa nyini ningere no malion ve kuku muyu ni wati na degu mega fara degu nga mi nyini mega ke adobe se ka fara ke tugumi bara ulu tabulu fe ale ni ko ke tugu fe ya sa jamana do ulu be se ka lafia tiero asimi ay doke anano fe ma wu ye doke wu ye belebele reke nga jamana jo ale ti dongelen kodi ebe na ebe semina ibo ke bita ma wala be fiko nyema fefe sigira nga jamana nkona ka damina murwola kana sefo ale asimima abela jele ngani anyuma ode talido ka sega bara ke jamana do me sega bo degun kona na chugomi bara mumbe no oka gele ama kosebe no ye jamana do yere be sega hake soro chugomi ubisega lafia chugomi jamana kuntigi mbela jele nana kana istake iseko ani dongo aniga ko famia chugo no ya soro mogo ye degun soro ala uye gele ya soro ala ona ke unu no fe moga bara o ke chugo ye koko niye alaje ibta soro fano fe majebe franchala fanai ube ku nida minga oye wulu masri tabaw ka barai abara abeka nye bara chamangera san sabayin konnana minye ISC olu sigira senga anga sanu dugujugoro nafa boli ko sebe fale jamana yere ga sika constitution kura soro no e 4e republique fale chama fana be munun tara srawara fe no ye sebe yere fale ni haklina fale bara bu sika ga tugumi nimbe chekai nimbe ko nyina mai nga aw nyere de aw maldon fana de ka sokodo ma wati dola ya sanga lafia bela jilinga herebe mina o ka sika soro fala ne bena fen kelen peta bi ni bela jilen chara ne be fen kelen peta bi o e mali bolontain ibe se ga foko asimi komandi ita fe ube kowere me bara mi me sena bi ka bolontan teron ku dlan ku kura ya ku nye ake ku nye anga se ga bolontan nyene ma usoro klonge baw ga se ga na ka anfe ya bara baw ga ngakse ka anfe ya nga falai kunti de kuntiki ko malion uniga ko ere ara ma ke problème ambulo sisa ala nde munu ma wolo ulube bala ko ka tanu e bolontan rola anwunu yu fawye on de la egliga gusilula ulu fana be ka do ala sisa o koro ko ko do mint na ba ka soro falai foi te ko minte ba fem kelen pemi meto ala ka masaya mogo bu yere nyininga entraîneur sugu jumo de bena na de anga egluma ubena chogodi uka sarabe ke chogodi uka kobe chogodi fala coupe d'Afrique mogo tara la na sigira ka ta ka so ube jere nyirema sigi senga
ka fɛrɛ ɲini u ka farikolo ɲɛna anw ye mun kɛ ko états généraux min yɛrɛ bɛ kɛ maa minnu yɛrɛ b'u ka wari don farikolo ɲɛnajɛ la olu t'a kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen k'olu kan ka ko ɲɛnabɔ olu t'a kɛnɛ kan san 30 Mali bɔlɔntan bɛ jɛkulu kelen de bolo hali bi ni min ka d'u ye don u b'olu sigi a kunna a bɛ tɛmɛ nafa fɛn fɛn bɛ sɔrɔ bɔlɔntan na joueur t'a dun entraîneur t'a dun supporter t'a dun dirigeant t'a dun club tigi t'a dun maa damadɔni de sigilen don Mali bɔlɔntan kan u bɛ k'a kɛ cogo min ka di u ye falaye i bɛ se k'i ta kɛ dɛ mais Ala tɛ i sago la dɛ Ala b'a yɛrɛ de sago la hakɛ min b'an ka bɔlɔntan kɔnɔ bi Ala an kana an jigira foyi kan parce que jigitigɛ min bɛ da anw kan a tɛ da jamana si kan k'i ni i yɛrɛ ni i dusukun b'i dimi kana église supporter dɛ n tɛ i bɛ sa walayi i bɛ sa i kɛri bɛ cu i kɔnɔ i dusukun bɛ cu i kɔnɔ i bɛ sa an ko Côte d'Ivoire ta ko kɛra yɔrɔ min na o jama kɔcogo don o fɛn kɛcogo don Côte d'Ivoire kaw fɛ n'an kun gagné don a donna ta a bɔra ta kunun ta yen dun ne ko aw ka sinaɲɔgɔn ɲu a ye mun de kɛ cɛ in na de dɛ entraîneur in na mun de b'a n'u ni ɲɔgɔn a n'a cɛ de ou bien joueur feeretaw de bɛ entraîneur bolo a bɛ n'olu essayer an ka équipe la mais ne bɛ fɛ k'a faamu quoi parce que mɔgɔw da bɛ mɔgɔ min na ko a bɛ mɔgɔw ka défense bloqué a bɛ peser fɛnw kan cɛ kulu y'o wuli a ɲɛ cɛ n'a ye o de ye dulati kɛnɛ kan a b'a labɔ wa a bɛ taa mɔgɔw ladon minnu tɛ jouer club t'u bolo a dɔw yɛrɛ bɛ ka gɛn ka b'u ka club la wa min yɛrɛ bɛ digɛn na nin bɛɛ la fala ye aigle mɔgɔw bɛ na cogo min u bɛ taa ten foyi tɛ bɔ a la maa si tɛ foyi fɔ quoi comme n'o y'a sɔrɔ an tɔw minɛnen don k'an nunjuru siri k'an d'u ma an k'a kɛ tan k'a sɔrɔ jamana wari de bɛ d'u ma ye u wele o wele 100 de bɛ d'u kelen ma n'u gagné miliyɔn n'a kunkanfɛn de bɛ ta ka d'u ma a bɛ bɔ jamana nafolo de la o jamana tɛ se k'i sigi k'o ko lajɛ ko ɲɛ tɛ ka sɔrɔ la o tuma na anw ta bɛ kɛ mun ye a ko la mɔgɔ donkun ye jagola tɔnɔ de koyi kankoma bɛ nɔrɔ dɔnkili la ten yan an bɛ se k'an ta kɛ an bɛ wari bɔ k'a di n'i ye match in préparation wari lajɛ walayi n'i y'a di an ka fédération tɔw ma u bɛ mɔnɛ bɔ an na yan aigle ka match kelen pe dɔrɔn Bamakɔ yan n'i y'a wari lajɛ ani n'i ye fédération 5 bɛ 6 fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ u t'a wari sɔrɔ aw bɛ fɛ cogo di o ko ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ ko ko ballontan bɛɛ ko an ka ɲɛsuma sɔrɔ tiɲɛ tɛ fɔ a kɔnɔ namara b'a kɔnɔ yuruguyurugu b'a la Mali la championnat daminɛ a bɛ fɛ ɲɛna fala i ka équipe an b'a jigin deuxième division na ɲina u b'a jigin a bɛ fɛ ɲɛna n'i ye nin kɛ an bɛ arbitre bila i la i ka équipe bɛ jigin i yɛrɛ bɛ bɔ kow la ka jamana wari ta ka kɛ ka jamana kɛlɛ ka jamanadenw kɛlɛ ka tila ka dugu bɛɛ lajɛlen dusu kasi san 5 de ye nin ye aigle ma nisɔndiya kelen di Mali ma san 5 mais a y'a miliyɔn jate miliyɔn min donna a la hali n'an kun y'a don groupe la sisan b'a sɔrɔ an tɛ kuranko kuma na yan yɛrɛ mais nanzaraw ka kuma don k'a kɛ kun ye prestige ye jamana tɔgɔ o tɔgɔ in n'o tɔgɔ ɲuman tɛ ka sɔrɔ an t'an jɔ fɔlɔ olu bɛ fɛ cogo di ballontan ko ka ɲɛnabɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min yɛrɛ tɛ kɛnɛ ma a t'a yɛrɛ bolo ko bɛɛ bɛ ta ka taa hali u ka cɛ labɔ walayi hali u ka bɔ kaso la nafa t'a la o nafa foyi de t'a la ne ɲɛ tɛ nafa la o parce que a bɛ se ka kɛ kiiri tigilamɔgɔw n b'u bonya olu kɔni b'u ka baara kɛ mais anw ɲɛ bɛ mun na Mali la i bɛ taa bila kaso la i bɛ se cogo di ka kalo 6 kɛ kɛnɛma k'e bɛ dɔgɔtɔrɔso la diɲɛ bɛɛ bɛ don i kan bɛɛ bɛ t'i lajɛ i bɛ fɛn b'a signé kɛ ne b'a signé wari bɛ bɔ a o bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna yan o est ce que dogona ko don bon fala nin bɛɛ ka kɛ ko anw ka lafiya anw ka se ka se sɔrɔ o ko la o bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ se ka kɛ o tiɲɛ de tɛ yen tiɲɛ de tɛ fɔ fan dɔ la dɔw bugulen don an kan de f'u ka bɔ an kan jamana ka ɲɛtaa sɔrɔ walayi dugu o dugu la mɔgɔw bɛ tiɲɛ dogo ɲɛmɔgɔw la u bɛ nkalon de n'a ma mun i b'a dɔn u bɛ mun fɔ a n'a y'a kɛ tan FIFA b'an suspend FIFA foyi tɛ foyi kɛ Mali la foyi papaga e to tɛ ne k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ se ka bɔ a ta la La Guinée Tunisie jamana wɛrɛw
be sigu ka fédération kunna o ouais façon tse ka ka be war taga do jamana nafolo taga do fena ko mɔgɔw t'u da sa mɔgɔw t'u u hakilina fɔ o la jamana wari de do an bɛ impôt minnu sara yan u bɛna impôt minnu minɛ an na yan an ka vignette n'a ka fɛnw o de bɛ kɛ ka o de wari bɛ di égliw ma wari wɛrɛ tɛ o ko jamana ka nafolo de do il faut k'a ka kɛ ka ɲɛ mais don o don n'a fɔra ko Mali église bɛna na jouer i b'i sigi n'a ye ko dɔ bɛna na kɛ i ma deli ka min ɲɔgɔn ye zen ta entraîneur yɛrɛ de kɔni t'an bolo yɛrɛ de quoi hali joueur feerelaw tɛ nin kɛ mais mɔgɔ si tɛ kuma u ma bɔ tan sini ngene tuguni ba u b'u kɛ avion spécial kɔnɔ u bɛ taga jouer tuguni Afrique du Sud spécial vol spécial vol spécial u b'o bilo de kɔnɔ ka taga pour que ka taa jouer Mali tɔgɔ kama mais u tɛ se ka an dusu suma n'a tɛ ɲɛ a ka falen o de bɛ kɛ jamana fan bɛɛ fɛ n'a tɛ kɛ ka ɲɛ a ka an bɛ se k'an sigi ko non an k'an jɔ u bɛ k'u dege nin wagati in na Mali bɛ degeli de la tuguni yan anw bɛ jamanaw fɛ jamana minnu ye Coupe d'Afrique finale fɔlɔ tan olu ye Coupe d'Afrique ta siɲɛ 3 siɲɛ 4 kelen tɛ anw bolo san o san n'an taara ka na ko non an ka muɲu ɲinan ta in ma ɲɛ voilà san wɛrɛ a wari donna cogo di o tɛ fɔ mun bɛ ka k'a wari la o tɛ fɔ jamanadenw ta ye mun ye denmisɛnnin minnu bɛ jouer Mali championnat la yan i b'a dɔn k'u ka sara ye joli ye ni wariba dir'u ma i b'a dɔn o ye joli ye 5000 club ɲɛmɔgɔw u tulo bɛ n na o prime de match cayalen club la Mali kɔnɔ yan a tɛ 500 sɔrɔ joueur kelen kelen t'o sɔrɔ a la a tɛ yen o club tɛ yan mais ballontan na wari min bɛ don a la an k'an sigi an k'a surveiller an k'a calculer a bɛ taa min fo de ka dɔn a bɛ don mun de la a bɛ ka kɛ ka mun de kɛ Asimi bɛ ka terrain rénover terrain bɛna rénover ka di jɔnni ma mun bɛna k'a la entretien bɛna kɛ cogo di sɔrɔ bɛna k'a la cogo di ballontan jumɛn bɛna k'a kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ jumɛnw mun ni mun bɛna kɛ nafoloba dun de bɛ ka ta ka don a la n ko Ligue 1 kɛra Bamakɔ club de ta ye région kɔnɔnaw tɛ se ka u b'u u Bamakɔ ka dama yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn to kuma tɛ région ma région bɛ na cogo di monté m'a fɔ k'a bɛ kɛ Bamakɔ ya ɲina ka ci ni Bamakɔ depuis yen kɔni région bɛ gagné o la cogo di hali n'u taara kɛ région na région tɛ gagné u dungola kow de bɛ kɛ n y'o de f'i ɲɛna san 30 mɔgɔ kelen de bɛ nin ko in kunna yan e bɛ bɔ yen ne bɛ na ni nin fana nana dɔ kɔ o dɔrɔn de don groupe kura tɛ koyi groupe kelen pe in dɔrɔn de don ɲɛmɔgɔw kɔni k'a lajɛ u bɛ ka jɛya min sigi yɔrɔ tɔw la u ka jɛya ɲɔgɔnna sigi yen an k'an ɲɛsin a ma yɛrɛ an ka mɔgɔw ɲini minnu b'a baara dɔn entraîneur ɲuman ka ɲini ka di denmisɛnninw ma joueur ni entraîneur bɛ ɲɔgɔn sama don o don bonya jumɛn bɛ entraîneur kan o la dege karamɔgɔ minnu bɛ na ka na entraîneur dɛmɛ a si tɛ yanga ye u t'an ka culture dɔn u t'an danbe dɔn u t'an taabolo dɔn u t'an ka tabiya dɔn denmisɛnnin minnu bɛ na jouer a tilancɛ bɛɛ lajɛlen yan tin foyi t'u la kelen ko n'u ma jisuma kɛ k'u bɔ tubabu bɛ min k'u ka jamana na ni u ka équipe cira k'u bɛ taa supporter la calmer u ye jisuma kɛ k'u gɔngɔrɔ kɛru aw fana ka terrain don ne la ko billet ye 200 o taara yɛrɛ sɔrɔ 1000 na cogo di k'a sɛbɛn ko billet ye 200 ye 1000 o t'o sɔrɔ nin bɛɛ ye mun ye n'aw ko an ka se sɔrɔ o la an kɔni an se sɔrɔtɔ fo n'a sɔrɔ tiɲɛw bɛ ye nkalon ye dɛ an bɛ se sɔrɔ o de la donc Falaye président bɛ fo parce que a bɛ ka wari mun don a la a kɛ kun ye jamana siniɲɛsigi ye jamana denmisɛnninw ye hali o don ko a tun bɛ k'o de ɲɛfɔ minisiri dɔ ɲɛna k'u bɛ taa ni ji ye ekɔliso la kun min na ko denmisɛnninw caman de bɛ yen minnu bɛ bɔ ekɔliso kɔnɔ ka taa ji ta kɛrɛfɛso la ko ale yɛrɛ tun b'a ye k'a to terrain kan ko donc ko n'i ye ji bila ekɔliso kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ to yen musaka min bɛ ka ta ka don o la olu bɛ ka kɛ cogo min na dɛ ne bɛ fɛ a ka ballontan in fana kɛ ten de forage tigi ninnu a bɛ t'u sigi cogo min aw kun ko ko nin forage ye nin ye a bɛ k'o calculer cogo min dɛ ani ekɔliso jɔ ko in a ka ballontan in fana kɛ ten maa si kana na nkalon tigɛ a ye ko FIFA kafo a donna ta tiɲɛ tɛ tiɲɛ foyi tɛ a maa b'a fɔ a bɛɛ ka nafa de b'a la
amma ba ka bega nafa de bala n'u ka nafa t'a la olu bɛ giri mun na don o don finitigi ɲɛmɔgɔ e bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔntanko la cogo di jɔyɔrɔ b'i bolo finitigi kunda ka ban i bɛ taa mun ɲini bɔlɔntanko la o mun bɛ s'i ma tuguni i t'i ka baara kɛ dɔrɔn olu de bɛ taa nkalon tigɛ ɲɛmɔgɔ ye n'a y'a kɛ tan fifa bɛna ka c'est pas vrai tiɲɛ tɛ jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn de don ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka généraux kuraw u ka jala dar'u disi la bi min ye colonel Sadio Kamara ale y'u wele kibaba nana ka jalaya minɛ dɛ non ni muso in ye muso ye tiɲɛ la ale yɛrɛ bɛ sɔrɔsiya nɛgɛ don mɔgɔ la ni tenni n'a ye garde-fou gosi ye i bɛ sɔn Masawule fana tun bɛ yen cɛ 100 Falaye Mamadou Samake Masawule l'enfant de Jitumu ale tɛ dɔwɛrɛ a ka nɔgɔ yɔrɔ ale tɛ yen fɛ kɔrɔnfɛla kɔni na n'i ko Masawule hali sini n'i ko Moti ko Masawule de bɛ n'ale terroriste bɛ kɛnɛ bila ko parce que k'a tɛ ale t'a ɲini ka faamu donc o généraux ba ninnu Famauke Kamara min ye Amara Dunbiya Musa Sumare ka taa se Yoro ninnu ma ale ni Abbas ale tɛ yan ale bɛ hiji la ale fana b'a la donc bɛɛ ka jalaw dir'u ma bi Masawule a ko nin diyara ye kosɛbɛ parce que ale bɛ jamana ko de la ale tɛ mɔgɔ ka ko la quoi bon ale ni minnu filɛ ka jala sɔrɔ u bɛɛ ta ye Mali ko de ye u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bon Falaye c'est pourquoi an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sɔrɔdasiw ka ko a y'a to u yɛrɛ k'a gérer denni kun ko ka jala di minnu ma a ma fɔ k'u ni jala man kan dɛ mais sɔrɔdasi gun kan ko bɛɛ lajɛlen n'a sigi cogo de don minnu tɔgɔ fɔra olu fɛ olu tɛ se ka général jala don ninnu ɲɛ u ka sariya yɛrɛ la u tɛ se k'a don ninnu ɲɛ Falaye e bɛ affaire kɔrɔ dɔn bazar don bon ne ka bazar de aw ye a ka affaire de ye ne ye i y'a faamuya sisan kɔni voilà bon Masawule ninnu sa u bɛna fɔ olu ma ko grand père parce que olu kɛra généraux ye ka ban petit fils fana bɛ yen ani grand mère olu ye généraux musow ye cɛ n'i bɛ kan kɔnɔ non Falaye ni kamakun dila kan kɔnɔ i bɛ sɛgɛn kan kɔnɔ n'a ye kamakun ko de ye kamakun ni kamakun man girin i bɛ sɛgɛn kan kɔnɔ dɛ donc an ka généraux kuraw an b'u fo ɲɛmaaw ye baaraba min kɛ nin ye nin latilenni nin ɲɛna kosɛbɛ nka an b'a fɔ fana k'a fɔ ko colonel Ismaël Wage ale fana tun kan k'a sɔrɔ ninnu fɛ mais ko n'a kɔrɔ kama komi ale bɛ baara min na nin waati in na a tɛ se ka taa ka tɔw to ale ni tɔ n'o tɛ ale ni ninnu bɛɛ lajɛlen tun kan k'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ bon dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ ale bɛ olu ɲɛ ninnu na yɛrɛ fana parce que ale ka jala bɛ ninnu caman ta ɲɛ fana mais a fɔra a ye a yɛrɛ sɔnna a y'a faamuya a ko wɛ ko de ka ɲi a ko bɛ ɲɛ i b'a dɔn ko Wage filɛ nin ye mɔgɔw tɛ min dɔn Wage la i ɲɛ bɛ an ka kɔrɔn ko in fɛn fɛn na tan Wage de don accord Algérie taga ni Kidali taga wagati dɔ la Wage nalen a guwanenba référendum kɛ kuma wagati yaasa référendum ka se ka kɛ tellement terroriste rebelle ninnu yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko Wage tɛ bɔ a ka kumakan kan u ko olu tɛ fɛ Wage ka taa Musa u ye Modibo Kone bila ka taa o yɛrɛ jugara ni Wage ye o ma Musalaha yɛrɛ don a la yɛrɛ Falaye ko wari ko ka wari d'olu ma ko référendum bɛ organiser Kidali kɔnɔna na a k'u ma ko y'a mɛn tiɲɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma min y'an ka wolomasiri tabaw ye halisa ala ka dɔ fara u ka se kan jamana in ale bɛ se ka kolo suma cogo min na Mali ale tun bɛ Ugandakaw fɛ yen Uganda olu ka sɔrɔdasi kalanden 774 ani 74 olu y'u ka jalaw sɔrɔ jalasɔrɔ in kɛnɛ kan an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye général Umaru ye ale tun bɛ yen sabula Mali sɔrɔdasi kalanden 19 tun b'a kɛnɛ kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kalo in tile 5 ka taa sa tile 2 ka taa sa tile 5 ma Mali lasigiden bɛ Ugandakaw fɛ yen
ale na sigoro beno Addis Abeba masa no e Marjalo ale tuma kene kan école militaire sa no oye brigade nye ale fana école anga école munubia olu nyema o fana tuma akene kan kata fra chef d'état major kan ko anga demson u be ngana o chelai ha Uganda surasi kalana yi donc baraka tugo ko o nyena sinabef ale ka grève bena to sena sabula bi minye u ka chei amasega bla ningoyi hakili doro na beni nyena bossa parce que abana yina ke syndicat fla de bena na kar nyona maisraw ni yentem amay nyemo bena baraka ni hakili ya sa fere ka soro parce que u bela jere ma donga fo min kan bi ningoyi nga jo anga sega itanye wati na taula akoka jatemina tuka suka warela nonte bi abesra minga ajaine no kosebe ame dugo ke alaka okono ga seuka ofe on we koni on mi febela sogel ko gala atara kangono segu tari jeda surasuka barageroga surasu rekere no ga lakana min sigi senga segu kangona ni segu lamini belajire na uyo belajire ira ala o ko gona frefe fana mi segu ka oyi uka gouverneur demsene munu mebi nuru ka ngata surasi ala segu uluga exercice physique bara olu mesena atara ka tenyera uluka ale ni colonel Suleiman Dumia numéro 2 na ale de segu dagatike ni wati na ulu fana mele akokena kai ko demsonu ngoni kuma éducation physique la ale ni boli falai ko chama nga moni bora nu fede kama no gare ja surasi cheta imano alaka nyeka dama bamanchi jekulu minye sema mauye u kanyema noyi algabas ag intalay bololo sanfe aye kibarado bla WhatsApp ka ko nala sonama ko ni sungalo bana ku ni seliba mana teme ku bina na kele kura ya ku ka chedo me fa o fa ku bela jilenga segi ka tu joro ta mamunu yeni pmai na menu ya akorofa anye tamasegi kana uluko ko angana ni ko emine tulongela ko sabula mamunu ndu ube soko chamama we soko chama fanana alnu balo ko arme bu faga ku ba ube wuliga kodo ke kana ni bala wore donc ko arme ka akota ni sebe ya sa minye ube kan wale am faga na sega sensoro jesi no oye bamanchi jekulu bayin sa alega chede fla te sitika ofe ulu kone marafa dibi ulu flower di koko ulu bora kola ko ulu ga marafa ofle na no bolomina te sit kornana ale te sit kelen kornana uyere dama be nyam fala e ala bolo nyama wodo utaro faga ko sabula ulu ni kufa ka mo karle nyona okun ni yere yelema ki ke ma wore ja jugudo donc uyere ka mo godo bla kata kamale ka telefona bonani na mobile mi mabulu ko ominala ministre mi medina ni bato kuna nga jamana kono ko ka da bela jelen tlo ka ko minye farafin kaloye commission maw ko ulu ye anyini kaloye atodo ko zul ija no fama ko seliba kalo ko alema seka ye alamusa no kunyo kunungo ye mali fansife ko amaye ko la sa ko mi zul ija e no oye seliba kaloye ko damne mali kono sini ninkalo entle segi otoye kono damne no la sa ko ba yira ka ko seliba ko ye ninkalo entle ta ani wolo vla no entene ye ko da bela jelen tloka mi aidel kebiri walma seliba ni doba welete ko oyentene juin kalo tle ta ani wolo vla ko obna na ke mali fambe seben fasre la mami fe ministre medina ni bato kuna ale ka secrétaire général no oye tumani sangare ye ko da bela jilen tloga aywa ko saga ale ni na fen ko lu songo gela ale no bide kat sega sang mali fan chama fe mogo ya yira ka fo ko minye bagawnye u kon be kana tugo be kana ti nga ko maga sega kala de ne ba do ko ni be saga diringa la ya nyina na fen fana minye kongon pomu poivru ni karotu na to ni jabaw kulu fana bela jile songo yelele no ni wati na muso yere beta chama sa yorom na woni nda ana on yere fa bananga bugu sugula
ka taa se yirimajɔ sugu ninnu ma ko min ye da dumuni fɛn ninnu kɔni ye k'u sɔngɔ yɛlɛlen don bi k'a na kɛ maaw bɛ seli labɛn min na k'o de bɛ k'a kɛ maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na fɛn ninnu ma sɔn ka ɲɛ sabula tile a ka jugu u ma kojugu donc tile y'a to a baara caman ma se ka kɛ Mamudu Kasoge n'ale ye sariya minisiri ye ale fana ye baara sigi sen kan baara min bɛ tali kɛ kasobon kɔnɔna na baara bɛ kɛ cogo min kasodenw jɔyɔrɔ min ye kasoden kaso kɔlɔsibaw o sɛbɛn in sa ko nin ye ɲɛbila sɛbɛn belebeleba ye min kan ka sigi sen kan ka kaso kow bɛɛ lajɛlen dantigɛ an ka jamana kɔnɔ ko n'Ala sɔnna a ma ko a sɛbɛn kɔni a n'a fa siri ka dilan ka ɲɛ ka kɛ sariya kisɛ ye min bɛna kasobon kɔnɔ kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan an ka jamana kɔnɔna na ani kasodenw minɛ cogo jamanakuntigi ale ye tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'o bɛ sɔrɔdasi 6 gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la pewu sabula ko u y'u jɔyɔrɔw bila maa minnu don sa ko a bɛɛ lajɛlen kɔni ye marifa bila pewu u tɛ ka ye sɔrɔdasiw ka gun kan tuguni a ma fɔlɔ o ye Ali Agirisa ye Almudu Ag Wadu Sen Mohamed Ag Asadek Awi Saman Ag Akli Salum Uldu Isa Mohamed Uldu Bilal ko ninnu kɔni k'olu gɛnna ka bɔ yen sabula u taara fara bamancɛ wale ni juga wale kɛbaw kan fala ye kɔrɔlen na min ye nin waleya in ye n'a kɛra kɛba o b'a yira k'a fɔ ko u bɛ to k'u ka sara ta zeyi sara tigɛra de fɔlɔ sabula ni armée kɔnɔna na n'i ye bajanbilaya kɛ ta i bɛ ɲini de n'i nana i bɛ sɔrɔ ka minɛ ka bila kaso la i ni ɲangini min ka kan o fana bɛ diga i kun taara yɔrɔ min o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛɲini ka sɔrɔ k'i ka i bɛrɛma kiiri kɛ i kan ka sɔrɔ k'i gosi mais ninnu ta u ye dan tɛmɛ donc u gɛnna u ka sara o fana tigɛra yaasa min ye sɔrɔdasi tɔ wɛrɛw olu ka n'u ɲɛmada u ma k'a fɔ k'u bɛ nin waleya in kɛ bankasikaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na maa minnu bɛ se ka kɛnɛya ni lakana ni saniya ko sigi sen kan o baaraw bɛ ka kɛ tɛgɛkoli safinɛ na fana u bɛ k'olu baaraw sigi sen kan min ye Benenkaw olu tun ye Benin ni Niger ne bɛ ka siran n'u tɛna karaw kɛ o k'u ye Niger maa 5 minɛ Benenkaw fɛ yen a kuma cayara kosɛbɛ nka Niger yɛrɛ jamanakuntigi ko ni nin ko in bɛ taa kabini Bazoum kɔni minɛ n'olu fɛ ko olu kɔni taara u ye fɛn fɛn kɛ Benin na u ni Benin tɛ ka bɛn Porto Novo min ye u ka yɔrɔ suruma ye ɲɔgɔn na k'o bɛɛ lajɛlen doni gɛlɛyalen n'u bolo bi wa olu ka dugudenw kɔni bɛ ka ɲani ye Kɔdiwarikaw fana fɛ yen min ye Soci ye ko o bɛ sen na Alassane Dramane Ouattara ko ale kɔni b'a fɛ ka Kɔdiwari ni Abidjan k'olu fan caman jɛya yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Port-Boué ko maliyɛn 160 ko olu kɔni ye degun sɔrɔ a ko la nka n'Ala sɔnna a ma Mali Haut Conseil min bɛ yen n'o ye Serifukɛ n'a ka fulakɛ ye an bɛna olu ɲininka sini nin ko in u bɛ se k'a perepere latigɛ a ye cogo min sabula olu bɛ baaraba kɛ maliyɛn minnu bɛ yen olu kɔni tiɲɛna o Haut Conseil Serifukɛ n'a ka maaw u bɛ baara kɛ kosɛbɛ ani Amadu Ba ninnu n'Ala sɔnna a ma n'o kibaruyaw ɲini ko Burukinakaw fɛ yen Burukina denmisɛnninw wulila k'u jɔ ko Faransi ambassadeur lasigiden a sigilen don yɔrɔ min na Burukina kɔnɔna na k'a ka wuli ka bɔ yen k'o sigiyɔrɔ in man ɲi ko wa ko n'i bɛ yen k'i bɛ jamana dugu fan bɛɛ lajɛlen ye maaw n'u ka taa ni ka segu k'i b'o ye denmisɛnnin minnu bɛ yen sisan n'olu bɛ si Wagadugu bɔlɔnkɔnɔnaw na su ni tile k'u bɛ Ibrahim Traoré ka fanga la kɔlɔsi olu de ko ni ninnu ma bɔ yen dɔrɔn k'a man ɲi ko su o su mobili kuluw bɛ bɔ ka don u fɛ yen mobili bɛ bɔ ka dugu munumunu ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u k'a lajɛ u m'a fɔ sa ko k'a kɛ komi Niger ta ɲɔgɔnna k'u gɛn ka taa ka bɔ yen pewu dɛ nka u bɛ sigiyɔrɔ min na bi Wagadugu kɔnɔ k'u ka yen bila u ka taa fan wɛrɛ fɛ denmisɛnw olu ka laɲini don olu ye wulikajɔ kɛ o ko la bi Senegalikaw fɛ yen min ye Mariam Faisal ye ani Adama Faye ko olu kɔni labilara maa minnu don u kun minɛna ka sababuya kɛ dɔrɔgu ko ye nka maa kelen n'o o ye Faye ye ale kɔni ye sefa wari 100,000 kɔ sara yaasa a bɛ se ka bɔ kaso la cogo min tile 24 tɛmɛnen kɔfɛ sa maaw y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɔra nka ma ye hakilina jigi ye Macky Sall ale burankɛ k'o fana minɛna k'o bila kaso la Senegalikaw olu fɛ yen denmisɛnnin 2 ninnu ta n'olu ta kun ye dɔrɔgu ko ye n'o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na n'o ye caution sara ka bɔ ko min ye Macky Sall burankɛ ye ko ale kɔni maliyɛn wɔlɔfɔ minnu bɛ kɔ kan ale b'a fɔ a ye wari ci ka na an b'a ka so jɔ aw ye a bɛ photo ta k'olu yira aw la ka maaw nɛgɛn tama wo sɔgɔlen i t'a sɔrɔ a la wa a tɛ so jɔ ko wa k'a tora o damandan de la ko fo fanga nana yɛlɛma
fanga yɛlɛmalen dɔn yɛlɛmana ɲama kɔrɔ u y'a minɛ k'a bila kaso la sudankaw olu fɛ yen maa 100 o bɔnɛna u ni na sudan min yɛrɛ ka maaw bɔra anw fɛ yan kɔsa in na ka na yaasa na an bɛ se ka baara kɛ cogo min ko denmisɛnw ni musow k'olu ka ca la Israël fana halisa ale b'i sɔn dɛ Nations Unies ka ekɔliso min kun sigilen don Zirakaw fɛ yen k'u ye mugujugu ci yen na maa 37 o de nin tora o ko in senfɛ muso ale ni denmisɛnninw Capitaine Ibrahim Traoré ko ale fana ye minɛnw san minɛn minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ Burkina yɛrɛ ka hakɛw ye ka taa sa IAS sigili la sen kan bɛɛ lajɛlen n'o ye jamana 3 in ye k'u kan ka kan belebeleba min sigi o baaraw de bɛ sen na CFA wari miliyari 600 a y'o de don minɛn na yaasa ka se ka o di u ka wolomasiri tabaw ma baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ Burkina Faso ale kɔnɔna na min ye Faransikaw fɛ ye Jeux olympiques ko o labɛnw bɛ sen na min ye ndolatila denmisɛnnin caman ye olu b'a fɛ ka u ɲininkali bɛ ka kɛ n'olu bɛ se ka jouer Thierry Henry ale min y'u ka jamana yɛrɛ dege karamɔgɔ ye o ko hukumu kɔnɔna na ale b'a fɛ Mbappé ka jouer Mbappé dun o hakili tɛ o la Real Madrid ka ko ka gɛlɛ cogo min ko a bɛ ka denmisɛnnin wɛrɛw ɲini ko nka k'olu denmisɛnnin caman fana kɛlen don k'u jɔ n'o y'a sɔrɔ u bɛna se ka jouer jamana wɛrɛw fɛ sabula ko maa caman ta bɛ ka k'a faso ko ye yaasa Jeux olympiques la nka Faransi yɛrɛ ko jɔrɔnaba min b'u la Jeux olympiques ko in na o y'a lakana ko ye a lakana ko kɔni ko jɔrɔna b'u la Tour du Togo ko Mali kɔni bɛ ka taa ni sira min ye ko ni yaya ye maillot jaune bila a b'a di Yahuwa ma k'u bɛ k'u falen maillot jaune na ko nin laban k'a a kupu a bɛ cɛ ka na Mali la ko siga fosi tɛ a la nanzaralakaw fana fɛ yen bariyandulatiw caman kɛra minnu bɛ bɛn FIFA ale ka programme ma ko n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ min ye Coupe d'Europe ye ale kan ka daminɛ Alimanikaw olu fɛ yen Faransi ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka y'a kɛnɛ kan ni jamanaba minnu bɛ yen n'olu bɛ a la ko o labɛnw fana bɛ sen na olu bɛ k'o kɛ o waati kelen la sa farafinna yan sa an jira min na kɛ ko Coupe du Monde éliminatoire a tile sabanan o ye jaabi minnu di o jaabiw olu de filɛ nin ye fala ye min ye Egypte ye ale kɔni ye Burkina minɛ ka 2-1 kɛ o la Benin ale ye se sɔrɔ Uranda ka 1-0 Algérie ale dasira Guinée fɛ 2-1 min ye Mali ye ale dasira Ghana fɛ 2-1 Sénégal ni RD Congo olu ye 1-1 kɛ Guinée Bissau ale ni Éthiopie o kɛra 0-0 ye Mauritanie ale bina Sudan ɲɛkɔrɔ 2-0 Libye ye se sɔrɔ Maurice kan o kɛra 2-1 ye min ye Malawi ye ale ye 3-1 kɛ Sao Tomé et Principe la ko bi fana ko ndolati dɔw ko olu bɛ sen na yaasa min ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye a tɔ bɛ dafa cogo min na ko n'Ala sɔnna a ma sa ko dɔgɔkun 4 nan n'o ye 4e journée ye ko fana bɛna tugu a nɔgɔnin fɛ an ka maaw kan ka bɔ yan o de la ka taa sa fala ye an ye min sɔrɔ su in na ka da maaw tulo ka kunnafoni telimanw na o ye nin ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko min ye san 3 in ye CDM ale kun kan ka baara min kɛ a y'o bɔ a ma nka u taara gato tigɛ u ka siège la k'a yira k'a fɔ ko baara mun bɛna na k'u bolo don nata la ko bɛna olu fana sigi sen kelen kan yaasa u ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min ye CDM maaw ye u y'a yira fana k'a fɔ k'u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ baara mun b'u bolo u bɛna sigi sen kelen kan yaasa cogoya min na u bɛ se ka u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati u kɔni ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ ma maa minnu bɛ yen n'olu y'u dɛmɛ nin ko in na ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan Burkinakaw fɛ yen olu ka loterie nationale o directeur n'o ye docteur Zarani ye ko ale kɔni bɛ sɔn ka bɔ a nɔ na ni Ala sɔnna a ma ko sabula ko nin waati in na min ye u ka loterie ko a ko bɛ ka gɛlɛya Nizɛrikaw fɛ yen kuma telimanw na sa u y'a yira k'a fɔ ko Mohamed Bazoum ale ka humilité ka wuli yaasa ka se ka kiiri ko bɛ sɔn ka teliya don nataw kɔnɔna na ko sabula sɛbɛn minnu donna k'olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka fa siri min ye Niger ni Benin ye bi kɔni olu gɛlɛyaba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ pétrole ko in ye Niger jamanakuntigi ko ale bɛna n'a ɲini Chinois fɛ u ka Benin sen bɔ nin ko in na yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min na Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye ANC ye ale kɔni bɛna gouvernement d'union nationale de sigi sabula a kelen ma se ka gagner kalata la san 30 ANC ale kelen tun bɛ niyɔrɔba ta wasabulon kɔnɔna na sabula olu fɛ yen ni wasaden minnu sigira olu de bɛ tila ka jamanakuntigi sugandi u yɛrɛ cɛ la nin waati in na 100 sarada la u sera ka 40 de sɔrɔ u ma se ka 50 sɔrɔ a tɔ sa ko u n'o ɲini maaw fɛ ani gouvernement fana u n'a kɛcogoya suguya bɛɛ lajɛlen u ni maa minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan olu ka se ka don a ko kɔnɔna na Algérie ko ale kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini Irisi fɛ
yaasa min ye Maroc ye a bɛ se ka o kunbɛ cogo min ko sabula ko Algérie ye k'a fɔ nin waati laban in na Irisilakaw olu kɛlen don ka maa caman sɔrɔ farafinna jamanaw la ko hali ni ye Sergei Lavrov ka munumunu salo laban in lajɛ k'a taara la Guinée a taara Tchadkaw fɛ yen min ye munumunu salo tɔw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na o waati kelen na u ka minisiri min bɛ danganya la Irisukaw tɔgɔ la k'o nana Mali kɔnɔ yan wa fana ko Mali yɛrɛ kɔnɔna yan min ye Irisiw ka ambassadeur ye ko ale fana ye kunnafonidi kɛ ka Irisi taabolo Irisi ka baara kɛcogo Algérikaw ko n'i ye nin bɛɛ jate minɛ ko n'olu ma wuli k'u jɔ ko Maroc bɛ sɔn ka cɛncɛn cɛ ka kɛ olu ka basi la dɛ o de la kɔni bi u bɛ fɛ k'a ɲini cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu ni Irisi u tɛgɛ ka to ɲɔgɔn bolo yaasa jamana minnu bɛ yen olu bɛ se cogo min na ka se ka fɛnw sɔrɔ Marocaw fɛ yen u ka masakɛ ale ye weleli kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye u ka muso minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ Arabi Saouditekaw fɛ yen u n'u denw olu bɛ se ka lasegin cogo min na ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ Egypte fana Guinéenw kɛlen don ka gɛlɛyaba sɔrɔ sabula Egyptekaw fɛ yen a jira k'a fɔ ko farafinna jamana maa fan fɛn bɛ olu fɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka Guinée passeport de b'u bolo k'o de kɛlen don gɛlɛya bi Guinéenw bolo wulikajɔ mana kɛ kuma o kuma sa kɔni ko olu kɔni bɛ wuli dɔrɔn k'u ɲɛsin Guinékaw ma o n'a sɔrɔ sa hali ni tɛ Guinéka ye sa u kɔni bɛ aw cɛ ka aw fili ka aw labɔ yaasa min ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka lafiya cogo min sabula ko Egypte ale ka fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen don yɔrɔ sanumanw olu lajɛli la farafinna denmisɛnninw don minnu bɛ t'olu fɛ yen olu bɛ taa baara de ɲini baara ɲini o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la nin ko ninnu kɛrɛfɛ o de la Egypte kɔni n'ale wulila kuma o kuma n'a ye cɛli kɛ u bɛ se ka taa sɔrɔ Guinée olu de ka ca la Côte d'Ivoire ni Ala sɔnna ma min ye u ka éléphants ye k'olu kɔni bɛna na wuli ka jɔ kɛ mobili belebeleba kura k'o bɛna na ɲini ka d'u ma u ka se ka u ka baara kɛ RD Congo kɔnɔna na maa minnu ye coup d'état kɛ sa k'olu ka kiiri ko o bɛna na daminɛ kiiri in kɛkun ye min ye bɛn ni kelenya ka se ka ɲini a ko la sabula ko min ye lamɛrikɛn jamana maaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko u ka denmisɛnnin minnu bɛ nin coup d'état in na ko ka olu d'u ma min ye Kongokaw ye olu ko petu ko olu yɛrɛ na o ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka sigi sen kelen kan an ye min fɔ sa ko Algérie ale kɔni buruna a yɛrɛ fɛ yen Laginɛ ɲɛkɔrɔ 2-1 o kuma olu fana bɛ sen na min ye Laginɛkaw yɛrɛ fana fɛ yen cɛkɔrɔba dɔ k'u taara o fana fa ka so Kalumbikaw olu fɛ yen kibaruya misɛn minnu tun bɛ sa teliyala o ye nin ye brève kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sini jira an na min ye Keba Jalo ale tun bɛ yan Falaye Keyita moto ndaragira n'a ye bi dɛ Ala k'a nɔgɔya k'a ban pewu sini nɛgɛ kanɲɛ 12 Ala k'o fara an si kan kibaruya kuraw an na olu di aw ma